Yafa li ne ma a bɛ den ka jurumu la alikiyama don ya ma o tuma e ka kiri dɔn di li ne Ibrahima ma e ka ne sigiɲɔgɔnya bisalihina ni maa ɲumanw ye ka fara olu kan ɲɛ ka ne k'o kɛ ne Ibrahima ye maa minnu tora n'u o ma na fɔlɔ n'u bɛna kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan tanu n'u nana ala ye ka ne kɛ min warasati jannati naimi nɛɛma alijinɛ tiɲɛtabaga dɔw ye ala ye ka yafa liyafiya ne fa ma i ka dɔn ne fa kana ne fa kɛra mina dɔɔlina maa fililenw dɔ ye ala ye ka ne malo yawma don min yub'athuna ni maaw kurun don ka ne malo don ala yɛrɛ kan to sa yawma ala k'o don nafolo tɛ adamaden nafa wala banuna denkɛ caman t'i nafa o don fo n'a kɛra maa ye atala ni maa min nana Alahu taala ma ni dusukun ye salimin dusukun min kisilen bɛ ka bɔ filankafoya ni nafiya la o ye alijinɛ ma don yawma lilmuttaqina ala ɲɛ siranya jɔnw n'o don jahimi jamana jahanamaso y'o masurunya maa filinw na wa qila u ko olu ma fɛn bɛɛ yɔrɔ jumɛn aw kɛra aw tun bɛ jo minnu bato n'a ma kɛ n'Alahu taala ye yala aw tun bɛ jo minnu bato olu bɛ se k'aw dɛmɛ wa walima jow bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ de u ye jahanamadenw fili fiha jahanama kɔnɔ olu ani maa fililenw ani ibilisa kɛlɛbolo y'o bɛɛ lajɛlen biri u disi kan u bɛɛ lajɛlen n'o kɛra maa fililenw b'a fɔ a y'a sɔrɔ olu bɛ ka kɛlɛ fiha jahanama kɔnɔ wala an kalila ni Alahu taala ye i k'a dɔn anw de kɛra lafi dalali an tun bɛ fili rɔ fili min n'o bangenen bɛ wagati min n'anw masa bɛ aw jow dakɛɲɛ ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ye ala bato la ayi masa an tɛ jigin dɔwɛrɛ la dɛ maa si m'anw lafili illa almujrimun ko n'a kɛra fɔlɔ kafiri baden ninnu ye fama min shafi'ina mawuli sɔnɔdonibagaw la lana anw ye bi komi sɔnɔdonibagaw bɛ minnu bolo cogo min teri t'an bolo bi hami min teri min n'an ka ko bɛ o hami n'o b'an kanu a mana kɛ ni seginni kun bɛ se ka bɛn ka na anw ye ka na diɲɛ la wala anw kunna kɛ minal mu'minina mu'minun dɔ ye i ka dɔn kabako bɛ nabila Ibrahima ka kisa la nabila Ibrahima ka maa sɔn caman ma kɛ mu'minina minnu sɔnna ala la i ka dɔn i ma ya Muhammadu ala tigitigi ale de ye yagalaboli masa ye arrahimu ale de bɛ hinɛ adamaden na ka tɛmɛ i fa n'i ba kan nabila ninnu ka maaw ye nkalontigɛli kɛ alimursalina kira bɛɛ lajɛlen na bari a ko o balimakɛ ko lahum u ma nuhun balimakɛ min tɔgɔ ye Nuhu a b'aw se ka siran Alahu taala ɲɛ wa ne Nuhu rasulun ne ye ciden ye lakum ka na aw ma min ye danaya ye cidenya kan a ye siran Alahu taala ɲɛ a ka tugu ne Nuhu ka yamarukan kɔ ne t'aw o ma sa'alukum ne t'aw deli ale kira laseli ma min ajirin sara la najiriya ne sara ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa ala rabbil alamin a bɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ma kan a ye siran Alahu taala ɲɛ ala ne Nuhu kɔ alu nabila Nuhu ka mɔgɔw k'a ma yala anw ka limaniya laka e ka kɔrɔfɔ kosɔn kalarzaluna maa si tugulen to ko an ka anw nafa mana kɛ maa ninnu ye gesedalaw ni sabara gɛnjɛlaw nabila Nuhu ko ne ka dɔnni ye jumɛn ye ni fɛn ye olu kɛra u bɛ fɛn min baara ni hisabu olu ka kɔlɔsili ma kɛ dɔwɛrɛ ye f'a bɛ ne ma de kan n'a sɔrɔ n'aw kun b'o dɔn a kun t'u lebu fɔ wa ma ana ni Nuhu ma kɛ muminun gɛnbaga ye ka bɔ nɔfɛ ne ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa nadhirun fo n ye kira de ye bagabagali kira de ye min ye bagabagali bangenen bɛ nabila Nuhu ka mɔgɔw k'a ma wala lam tantahi N'i y'a kɛ i y'a o y'a dama kuma wɛrɛ ye. La in lam tantahi Nuhu wallahi n'i ma fara. Ye Nuhu i bɛ ka kuma min fɔ an ma n'i m'a dabila. E na kɛ minal marjumina maa kerunw dɔ ye an bɛ maa minnu bon gɔngɔrɔ la i bɛna k'o dɔ ye. Nabila Nuhu ko ya ma i k'a dɔn ne ka maaw u ye nkalontigiya Ala ka kiiri tigɛ bayini ne cɛ ani n ka maaw cɛ fasihan kiiri tigɛ la Ala e ka ne kisi walima n'i ka maaw kisi maa minnu faralen bɛ ne kan minal mu'minina kabini mu'minw ne ka an kisi o kɛra an masa ye nabila Nuhu kisi an ye mɔgɔw kisi maa minnu faralen b'a kan an y'olu kisi kurun kɔnɔ alimashihuni kurun min falen bɛ adamaden ni kungosogow la o tɛmɛnen kɔ aghraqna albaqina maa tɔ tolen bɛ dugukolo kan an y'a bɛɛ lajɛlen to ba tufana ji rɔ baadu nabila Nuhu kisilen kɔ i k'a dɔn kabako bɛ nabila Nuhu kisili la wa ma kana aktharuhum nabila Nuhu ka mɔgɔ sɔn caman ma kɛ n'o sɔnna Ala la i k'a dɔn i ma ya Muhamadu Ala tigitigi ale de ye galabuli masa ye arahim hinɛ masa don Ada kabila ye nkalontigɛli kɛ kira bɛɛ lajɛlen na bari u balimakɛ ko lahum u ma hudu min hudu ye a k'u ma aw tɛ ka siran Alahu taala ɲɛ wa ne hudu rasulu ne ye ciden ye ne cira ka na aw ma aminu min ye danayama ye cidenya kan a ye siran Alahu taala ɲɛ a ka tugu ne hudu kɔ ne hudu tɛ aw deli ale kiraya laseli kan sara la ne sara ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa ala rabbil alamin f'a bɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ma de kan atabununa aw bɛ jɔli kɛ dindinkun kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan ayatan so kabakomaw la ni maa minnu bɛ tɛmɛ aw la bɛ ɲɛnajɛ k'u la o na masa ni izini a b'olu minɛ ko aw b'olu komi aw takhuluduna komi aw bɛna don min tuma min n'a ye maaw minɛ ni gosili ni fagali ye a bɛ maaw minɛ jabberina maa kana gɛlɛn ka minɛ cogo la a tɛ hinɛ maa la ɛɛ adakaw a ye siran Alahu taala ɲɛ a ka tugu ne hudu kɔ a ka siran alladhi masa ɲɛ masa min y'aw dɛmɛ bima ni fɛn ɲɛ ta'lamuna bɛ fɛn min dɔn amadakum adamaden ka dɔnni ye fɛnba de ye n'ala y'i dɛmɛ ni dɔnni ye o de bɛ farajɛ ba ninnu sisan dɔnni min b'u la u bɛ se ka nɛgɛw dilan u ma sɔn k'a ɲɛ yira an na n'an ka min ta ni bɛ ɲini k'a ɲɛdɔn u bɛ e janfa k'i faga ka bɔ e cɛ rɔ n'e bɛ ɲini k'a ɲɛ dɔn dɔrɔn u b'i faga dɔw kɛra an ka denmisɛnw mɔgɔw kalannenbaw k'u bɛna tuma min o ye avion bin n'u ye k'a bɛɛ faga fɛn min fɔra dɔnni na hasidiya la n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ Allahu akbar ala y'aw jidi ni nɛɛma caman ye ani denkɛ caman ye ala ye aw jidi ni nakɔforow caman ye a y'aw jidi ni kɔfɔlon caman ye ne hudu akhafu ne sirannen bɛ aleykum aw ma don ka lazaba ɲɛ azimin min ye donba ye adakaw ko nabila hudu ma a ka kan anw ma awa i ye waajuli kɛ i sira a la wa walima i tilenna walima i si bɛ k'a la walima lam taku n'i ma kɛ minal waa'idina waajulikɛbaga ye an tɛ don an tulo dingɛ fɛ in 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 nafiyu don in hada e bɛ k'anw bagabagali ni lazaba min o ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa khuluqul awwalina fo fɔlɔ mɔgɔ tɛmɛnenw ka nkalontigɛkanw don wa ma nahnu anw adakaw ma kɛ bimu'azzabina lazabafɛnw ye o kɛra nabi adakaw ye nabila hudu nkalontigɛ ya anw masa ye adakaw halaki ni fiɲɛ bɔrɛkɛ ye i k'a dɔn kabako bɛ adakaw halaki cogo la adakaw sɔn caman ma kɛ muminina n'o sɔnna Alahu taala la i k'a dɔn i ma ala tigitigi ale de ye alawuli masa ye hinɛ masa don samuda kabila ye nkalontigɛli kɛ kira bɛɛ lajɛlen na ban n'i banna kira kelen na kira komi i banna bɛɛ la i waati min n'u balimakɛ ko u ma min ye salihu ye A ko samudakaw a tɛ siran Alahu taala ɲɛ wa? Ne Salihu, ne ye ciden ye lakum Ala ye n ci ka na aw ma min ye danayama ye. A ye siran Alahu taala ɲɛ, a ka tugu ne ka yamarukan kɔ. Ne t'aw deli kiraya laseli ma sara la, ne sara ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa ala rabbil alamin, f'a bɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ma de kan. E ma mun ne ma e ɲɛ t'a la de wa? Atuturukuna ma don wa? Atuturakuna atuturakuna ni atuturakuna olu ye kelen ye. Atuturakuna a b'aw ɲɛna k'u bɛna aw to wa? Fima fɛn cɛrɔ fɛn min bɛ nin diɲɛ in kɔnɔ yan kabini hɛrɛ la, aw hakili latigilen nakɔforow cɛrɔ ani kɔfolow cɛrɔ ani ɲɔforobaw cɛrɔ ani ntamaro-jiw cɛrɔ, ntamaro min den a bɛ mun o ka maga a bɛ dɛsɛli kɛ minal jibali kulu la, a bɛ sow dɛsɛ farihin alakaw ni aw jan a nisɔndiyalen bɛ ka dan tɛmɛ. A ye siran Ala ɲɛ, a ka tugu ne Salihu kɔ. Wala tuti'u aw kana nɔminɛni kɛ amral musrifina dantɛmɛbaaw ka yamaru k'a kana tugu o kɔ. N'i ma dantɛmɛbaaw dɔn, maa minnu bɛ tiɲɛni kɛ dugukolo kan ni Ala kuta ye, u bɛ ɲani kɛ dugukolo kan ni Ala bato ye. Nin kɛlen Nabilayi Salihu ka mɔgɔw kama n'o ye Samudakaw ye, i k'a dɔn e Salihu kɔni minal musaharina e kɔrɔ tɛ ka maa hakili wulilenw dɔ ye. E Salihu ma kɛ illa basharun, e ma kɛ dɔwɛrɛ ye fo adamaden don min y'a ɲɔgɔn ye. E ka na bi ayatin ni kabako ye, n'i kɛra mina sadiqina tiɲɛ fɔla i ka kiraya la. Nabilayi Salihu ko ma, a ko nin ɲaamɛ min filɛ nin ye ɲaamɛ ye la shiribun don kelen ji min ji y'a ta ye, walakum shiribu yawmin don kelen ji ni wɛrɛ ye aw yɛrɛ ta ye min ye don dɔɔnin ye. Ni min kɛra seere d'aw ye, aw kana ɲaamɛ masa ni ɲɔgɔn ye so ni tɔɔrɔ a kana juguman k'a la. N'a y'o kɛ don o don, don ka lazaba na aw minɛ azimin min ye donba ye. Samudakaw ye Nabilayi Salihu ka ɲaamɛ senfasa tigɛ. Samudakaw labanna nadimin u nimisara aw ye baara min kɛ kan. Lazaba y'u minɛ, a bɛɛ lajɛlen sara. Inna la ayatan k'a dɔn kabako bɛ Nabilayi Salihu n'a ka mɔgɔw Samudakaw kibaruya la. Samudaka sɔn caman ma kɛ muminina n'o sɔnna Alahu taala la. I k'a di i ma ya Muhamadu Ala tigitigi ale ye yagalaboli masa ye, arahim masa hinɛ masa dɔ fɛnɛ. Nabilayi Lutu ka maaw ye nkalontigɛli kɛ alimurisalina kira bɛɛ lajɛlen na. Bari akhuhu o balimakɛ ko lahum o ma balimakɛ min tɔgɔ ye Lutu, yala aw tɛ ka siran Alahu taala ɲɛ wa? Ne Lutu ne ye ciden ye lakum ka na aw ma min ye danaya ye cidenya kan. A ye siran Alahu taala ɲɛ, a ka tugu ne Lutu kɔ. Ne t'aw deli ale ye kiraya laseli ma sarala n'a b'o di yan. Ne sara ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa ala rabbil alamin fa bɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ma de kan. Atatuna zukurana aw bɛna cɛmanw ma minal alamin kabini Ala ka danfɛnw nɔ ni ɲinini ye. A bɛ fɛn ye k'o to yen khalaqa rabbukum aw ma ye fɛn min da aw ye min azwajikum kabini aw furumusow la. O kuma bila antum aw saduminkaw aw ye maaw ye aduna maa minnu yaden no kojugu. Saduminkaw ko Nabilayi Lutu ma, wallahi Lutu n'i ma fara ya Lutu an bɛ ka baara min kɛ n'i ma fara o nankarili ma anw ma, i na kɛ minal mukhrajina bɔbaga dɔ ye an ka dugu rɔ. Nabilayi Lutu k'u ma, a ka ni Lutu minal qalina ni ye kɔniyalibaga dɔw ye, aw bɛ baara min kɛ k'a kɛ ne y'o kɔniyabaga dɔ ye. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala o qalini ni qalina bɛɛ ye kelen. Allahu akbar. Ya ma najini Ala ye ka ne kisi wa ali i ka n dunkew kisi ka bɔ baara tɔɔrɔ ma. Ya maluna saduminkaw bɛ ka baara min kɛ nin ye n'o ye gorojɛgɛni ye, ni lazaba bɛna don min ka ne ni n ka mɔgɔw kisi. Nin kɛlen anw masa ye Nabilayi Lutu kisi a n'a ka sokɔnɔmɔgɔw an y'u kisi ajma'in u bɛɛ lajɛlen. Fo n'a kɛra cɛkɔrɔnin musokɔrɔnin ye n'o y'a musokɔrɔnin fila wa bi n'o kɔni tora lasaba gɔngɔn na o tɛmɛnen kɔ maa tɔ o tɔ bɛ sa dugu kɔnɔ anw masa y'a bɛɛ halaki an ye sanji nali kɛ alihim olu kan masara ni sanji juguman na n'o ye farakurun sanji ye masalul munzarina babagalimɔgɔw ka sanji cɛjuguyara n'o ye saduminkaw ka sanji ye i k'a dɔn kabako bɛ saduminkaw halakili la saduminka sɔn caman ma kɛ n'o sɔnna ala la i k'a di i ma ya muhammadu ala tigitigi ale de ye yagalaboli masa ye hinɛ masa don sahabu leykati nzimini tu dungow ye nkalontigɛli kɛ kira bɛɛ lajɛlen na bari Shuaibu nabilayi Shuaibu ko olu ma fɔ ka ko u balima tɛ nabilayi Shuaibu t'u ye o dɔ ye a cira ka na de nabi Shuaibu ko ma u ma ala tattakuna yala se ka siran Alahu taala ɲɛ wa ne Shuaibu ne ye ciden ye lakum n cira ka na aw ma min ye danaya ye ciden ye kan a ye siran ala ɲɛ wa atiyuna ka tugu ne Shuaibu kɔ ne t'aw deli ale kira lase kiraya laseli ma sara la ne sara ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa ala rabbil alamin f'a bɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ma de kan alikayila aw ka kiro la sumani dafa aw kana kɛ minal mukhsirina maaw ye maa minnu bɛ maaw ka basikiliw dajigi wazinu a ka sumani kɛ bil qisasi ni miju ye miju min tilennen bɛ a kana maaw nagasi asiya aw ka feere u ka marandisiw la aw kana tiɲɛni kɛ fil ardi dugukolo kan alakaw ni tiɲɛnikɛbagaw y'aw ye a ye siran alladhi masa ɲɛ masa min ye aw da wal jibillata a ye danfɛnw da alawwalina min ye danfɛn fɔlɔ ye masa min y'o da ye dɔrɔn ye nin kɛlen asabu leykati ko nabila Shuaibu ma innama ye Shuaibu kɔni minal musaharina e kɔrɔtɛ ka ma hakili wulilen dɔ ye e Shuaibu ma kɛ dɔwɛrɛ fɔ adamaden de y'i ye misiluna min y'anw ɲɔgɔn ye wa in ko bɛɛ lajɛlen n'a sababu nazunnuka anw bɛ bisigiya laminal kadibina nkalontigɛbaaw dɔ ye faasiri kisfan e ka tigɛ bin aleyina anw kan mina samaayi ka bɔ sanu sankolo yɔrɔ tigɛ ko siran da la n'i kɛra tiɲɛtigiw dɔ ye n'i ye min fɔ dɔrɔn ala b'i halaki n'o de ye i mana i ka sira fɔ i ka kira ladɔgɔ lagosi ni fɛn min ye o fɛn sɛnɛ ala b'o de kɛ k'i halaki donc k'a ka sankolo yɔrɔ tigɛ ka don kan a ko sankolo tɛ tigɛ ka bin aw kan ka fɛn na bin aw kan ala ma n'o ye a tɛ fɛn na bin aw kan min tɛ sankolo ye u tora yaada la yɔrɔ a bɛ kafiri na k'i ye kuma fɔ don min yaada ci o bɛ ten i bɛ ala ka jɔnbaw lagosi don min i bɛ manamanakan kira ko a bɛ a bɛ kiri a bɛ sara o don aa a tɛ sara o don f'i hakili lasigilen don ɔ ni mun ye fa sa ɔhɔ ɛ n'i ye nin fɔ fiya foyi ma bɔ a la aa ala b'a fɔ sa k'a ma kɔnɔ o n'i ye nin fɔ ala nana mun kɛ ɛ aw bɛ njɛnjɛma yɔrɔ de la a ye funteni don a ye funteni don tuma min ko mɛlɛkɛw ko ko funtenitɔ dɔw funteni dɔw bɛ yen o ye laada ye ko laada tɛ nin funteni ye ko nin ye dantɛmɛ ye ɔhɔn nin ye kamutili ye ɔ min ye maa min ye ba 20 ni kɔ faga o la salon salon ba 20 ni kɔ kamutili y'o de faga o la o funteni o a y'o de kɛ ni funteni bɛ i mana don so kɔnɔ o ka jugu a bɛɛ ye k'i jɔ tile la o da ka di la i ka jɔ i ka jɔ i ka jɔ suma rɔ so kɔnɔ n'i taara yiri suma rɔ o ka jugu a bɛɛ ye i sigilen jafa ni vitesse bɛna kɛ i fili ji rɔ i sigilen wulu ni vitesse bɛna kɛ i fili ji rɔ ala ni funteni bonya kojugu fɛ n'i donna ji rɔ ji ka goni i mana bɔ k'i jɔ a ka goni i y'i jɔ so kɔnɔ a ka goni i y'i jɔ suma la a ka goni u tor'o de la u ye dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn dafalenba k'o la wa funteni bonya bonya kojugu sa bagan bɛɛ bɔra a kalama ala ko dama ye dɛ. Yala kuta a tɛ den kelen ma dɛ o kɛra anw kɛ saw jiginna badula anw kɛ la hawla wala wala yamaru kan don selen a y'a tɔ fɔ une midi tuma bɛna se 11h ni midi cɛ a nana kabasen dulon kabasen dulonnen suma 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 b'o kɔrɔ suma min b'o kɔrɔ n ka cɛ o tɛ suma ko laban tɔ min ye bɛɛ y'i den wele na wuluw bɛ ka na a adamaden bɛ ka na saga bɛ na ɲaamɛ bɛ ka na misi bɛ ka na bɛɛ de na don ka suma kɔrɔla fa ni min donna ko haa o bɛ da o tuma i bɛ fini bɔ i kɔnɔbara la sa n'i ko ni fini b'i la ko haa fiɲɛ b'i gosi kana yɛlɛ n kan dɛ i kana yɛlɛ n kan kana yɛlɛ n kan o b'o kana yɛlɛ n kan fɔ bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔrɔ tuma min a ko Jibril ma i bɛ min kɛ kafiru la o k'u la n'a fɔra ye ko min bɛ kɛ kafiru la foyi tɛ bɔ ayi foyi tɛ bɔ o de kosɔn yahudiyaw ko ala kira ma ko la k'e bɛ e dalen bɛ kira jumɛn ko malikɛ jumɛn bɛna wahayi ma a ko Jibril de bɛna ee k'o y'anw jugu ye o ye jugu ye ko n'i ye balawu jigin fɛn dugukolo kan dɔrɔn k'a bɛɛ y'a nɔ ye ko ni Mikaɛli kun don sa olu bɛ sɔn a la o de kosɔn ala ko man kana aduwan li Jibrila fa innahu nazalahu ala qalbika bi idhnillah bon bɛɛ dafalen a sɔrɔ ka kabasen dulonni in kɛ tasuma ye fɔlɔ ka bɛɛ mɔ fosi ma bɔ k'adamaden carboniser k'a da komi ni tasuma tasuma jeni kan n'i donna i bɛna taa sɔrɔ sa dɔ a kunun la k'u jeni k'u da cogo min i bɛ taa sɔrɔ a kɛlen bɛ ka dɔn jeni cogo min adamaden jeninen bɛ ten n'i magara da mugu i bolo o y'o de ɲini dɛ nka n'i b'i ka dafalen kuma fɔ la a tɛmɛ ala kan a n'a ka kira a n'ala ka jɔn ɲuman ko kabakolo tɛ jigin o balawu de bɛ bɔ sanfɛ min b'i tɔ lase a ka jugu ni kabakolo binni o kan Alahu akibaru nin kelen nabilayi Shuayibu ko ma rabiya ne ma ne ma ye dɔnni masa ye ni fɛn ye aw bɛ ka baara min kɛ ala bɛna o sara n'a ye asabul aikati dungew ye nabilayi Shuayibu nkalontigɛya akhadhahum azabu yawmi dhullati suma don lazaba y'u minɛ suma kabasen don lazaba zulla ye kabasen a jamu ye zulalu Allahu akbar innahu i k'a dɔn kabasen don lazaba o kɛra don ka lazaba ye ani min ye donba ye dɛ bɛɛ de halakira maa ma bɔ a rɔ inna la ayatan i k'a dɔn kabako bɛ n filɛ ka min f'i ye nabilayi Shuayibu ka mɔgɔw halakili la nabilayi Shuayibu kɛ ashabul aikati sɔn caman ma kɛ muminina n'u sɔnna Alahu taala la i k'a dɔn i ma ya Muhamadu ala tigitigi ale de ye galabuli masa ye a ka masaya kɔnɔ ni ne masa don i k'a dɔn kuranɛ min filɛ rabbil la tanzilu rabbil alamin ni dafa bɛ dɔrɔn sigiri fila tɛ kɛ la tanzilu rabbil alamin danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ka jigin fɛn don nazala ruhu ni de jiginna bihi ni kuranɛ ye ni dana ye ni ye n'o ye Jibirili ye ala qalbika i dusukun kan n ko se Muhamadu ka kɛ minal munzirina ba a jiginna a jiginna min ye o bɛ ni min walawalalen bɛ i k'a dɔn kuranɛ jiginni o bɛ maa fɔlɔ tɛmɛnenw ka gafew kɔnɔ awalam yakun an an min filɛ o de mufasiru ye awalam yakun an yɛrɛ nin ma kɛ wa ayatan kabako ye maa kafiru ye ya'lamahu ulama'u bani israil bani israil dɔnnibagaw sera ka kuranɛ cogo dɔn k'a ɲɛf'u ɲɛna a mana kɛ n'an kun ye kuranɛ in jigin ala ba'dil ajamina kan wɛrɛ fɔla dɔ kan min tɛ arabukan ye n'o kun na kuranɛ kalan Makankaw kan ma kanu u kun tɛna kɛ muminina n'u ye limaniya n'a ye u b'a fɔ ko nin t'an ka kan ye anw masa ye nkalontigɛli don fi kulubil mujrimina kafiri bɛɛ dusukun na kazalika nin cogo in de la u tɛ limaniya bihi ni ala ka kuranɛ jiginnen ye f'u ɲɛ ka taa da lazaba kan alalima min bɛ maa dimi ya lazaba n'u ma bagdatan cungani na olu la yashuruna o tɛ bɔ a na tuma kalama n'o kɛra u b'a fɔ hali nanu yala anw munzaruna anw ye makɔrɔni fɛn ye wa ala ko cogo di yala afa yastajiluna yala man kafiru bɛ goniya ɲini kɛ bi azabina n'anw ka lazaba ye e ka ne kibaruya ni ne masa y'u damu sinina sanjatew la sanjate tɛmɛnen kɔ fɛn nan'u ma o kɛra yuwaduna u b'u babagali ni lazaba ni lazaba nan'u ma sanjan tɛmɛnen kɔ ma ma fɛn tɛna nafa ɲa ka bɔ olu ma kanu u kɛra yumata'una u b'u yɛrɛ damu damu min na sani lazaba nali cɛ ko de wala ala ka dɔ bɛ na a tile damadɔ ye bi a ma se ka na a ka dugawu k'a ye bama ahlakina anw ma se ma halakili kɛ min kariyatin dugu kelen si la illa mundiruna f'i ka babagali kiraw sɔrɔ laha n'o cira ka taa dugu in ma k'o kɛ wajibi y'u ye wa ma kunna anw masa ma kɛ zalimina tɔɲɔnibagaw ye ka maa lazaba ka sɔrɔ kira ma s'i ma o tɛ kɛ ka maa lazaba ka sɔrɔ kira ma s'i ma ayi o tɛ kɛ kira de bɛ na ni kira nana a bɛ taa ni ka segin caman k'i da la minnu ye 950 kɛ san 950 a bɛ ka mɔgɔw wele ayiwa san 950 Nabilayi Hudu o ye san 400 ni kɔ kɛ Salihu ye 200 ni kɔ kɛ a tora ten a bɛ na a bɛ na Ibrahima ye 170 kɛ Nabilayi Musa ye 120 kɛ bon ala kira ta dara 63 ma 63 23 de ye kiraya waati ye Abu Jahidu ni Abu Lahabi ninnu bɛɛ tɛ tiɲɛ 23 in de kɔnɔ Allahu akbar wa ma tanazzalat shayatin makan kafiru ko ko kuranɛ min filɛ nin ye ko jinɛ sitanɛw de bɛ jigin n'a ye ko ni jinɛ sitanɛw taara mɛlɛkɛw ka kuma suɲɛ u natɔ u mana kuranɛ min mɛn k'u bɛna o fɔ ala kira ye o komi u bɛna dɔ fɔ tiɲɛdalaw ye olu bɛ tiɲɛ da k'o fɔ mɔgɔw ye n'u ye tiɲɛ kelen fɔ u bɛ nkalon 1000 fara a kan ala y'a latigɛ ni k'a ko ma tanazzalat shayatin jinɛ sitanɛw ma jigin bihi ni kuranɛ ye a man ka lahu jinɛ sitanɛw ye u ka jigin n'a ye wa n bɛ kelen jɛ i ma o fanga tɛ se ka jigin n'a ye o ma jigin n'a ye a man ka u ka jigin n'a ye wa o tɛ se ka jigin n'a ye saba bɛ d'i ma passé ni présent ani futur a y'a bɛɛ d'i ma Allahu akbar innahu i k'a dɔn jinɛ sitanɛw lamazuluna olu kɛra yɔrɔ jan fɛn ye ani sami ka mɛlɛkɛw ka kuma lamɛnni ni dolo minɛw ye e kana ala wele akhara min ye ala wɛrɛ ye ma Allah ka fara Allahu taala kan n'o kɛra e na kɛ minal mu'azzabina ma lazabalenw dɔ ye ya Muhammadu e k'i ka faso kabila bagabagali minnu ka sɔrɔlen n'o ye Hashimu denw ni Banu Mutalibi denw ye ala kɛra y'u wele don la sɔgɔma joona fɛ jama ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la Bukhari ye min fɔ don la kira bɔra a y'i jɔ ya sabaha ya sabaha ya sabaha aw ni sɔgɔma aw ni sɔgɔma aw ni sɔgɔma mankan bɔlen mɔgɔw ye mɔgɔw bila ka taa k'u ka taa lamɛn minnu bɛ se ka taa olu taara minnu tɛ se ka taa olu ye mɔgɔ bila u nɔrɔ a yɛlɛla k'i jɔ safa safa kulo de kan u b'a fɔ ko fiiridenw o de y'i denw a ye Kurɛsi kabila kelen kelen bɛɛ ta a tɔgɔ ma Min bɛ taa o nana min sɛbɛn mɔgɔ ci Abu Lahabi nana don ni Kuresiw min bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ u y'an wele mun na a ko ne b'aw ɲininka ni ne y'a fɔ aw ye sisan n ko sotigiw ni u ka sow filɛ kulu fan dɔ fɛ k'u bɛna soboli k'aw kan a bɛ tiɲɛtigiya wa u ko kabini Ala y'i da don min a ma deli ka nkalon mɛn i la kabini Ala y'i da don min a ma nkalon mɛn i la a ko o tuma ne b'aw bagabaga k'aw lasiran mun y'a faamuya don ye tabban laka halakili b'i ye i y'a fara ɲɔgɔn kan nin dɔrɔn de kosɔn ni ko ni sotigiw bɛna k'u bɛna ko la ko an ye tiɲɛtigiya u b'i bɔ ko k'i ko ko lasaba dɔ bɛna k'o bɛna an sɔrɔ a y'o fɔ yɔrɔ min Ala ko tabbat yada abi lahabin wa tabba Allahu akbar واخفض جناحك يا محمد يجي كمان مجي لمن مويه ما منا تريكو من المؤمنين كبن المؤمنون فإن عصوك نيكا قبيلة يسوسو إيكا أفوي ني محمد نبار لمي كبني فين كولوما تعملون أو بك فين من بارنو الله تعالى تنبتوا ليه إيكي وكالي سمع على الحي على العزيز يغلب المساكا الرحيم مسام بيننا تمدينا كسمي فاني بكا مسامي مسامي يبيلا وغتمي ni wulla kijo ani iye lama yelema ni masami ñoye fi sajidina fasjudu ni basjudu bawla an fa adama kumo kosolo la an fa adama be sisa bena don min na a yɛlɛmana sisa kosolo la a tora ten sa kira fɛn fɛn bɛ yen ala kira bɔra o de la ka na a ko ne ala ko ɲɛ b'i la ko n ma sɔn k'i bila ka taa fa kafiri ma n b'i bila ka taa ba kafiri fɛ yen n'i bila fɛn bɛɛ sɔrɔ la a bɛɛ ne n ka jɔn sugandilenw ye o de kosɔn ni dafaralenya kuma de b'a ani dɔnni ani yɛrɛdɔnbaliya o de bɛ minnu bila n b'a fɔ ko ala kɛra fa ko kun ye kafiri ye o ko n b'a fɔ da min ka bon ka tɛmɛ nin kan i y'a mɛn yɛrɛ fɛnɛ donc sɛgɛsɛgɛli de ka di ye ne dun tɛna n da don o yɔrɔ la i ye min o n'i bɔ yen ten Allahu akbar innahu yekadu Allahu ta'ala huwa ala tigitigi ale de ye jɔn ka kuma mɛnbaga ye dɔnni masa dɔ n'u ka lahalaw ye yala ne ka aw man kafiru kibaruya wa maa jumɛn kan tanazzalu shayatin jinɛ sɛtanɛw bɛ jigin maa min kan n'a b'a n'a t'o dɔn n k'o fɔ aw ye wa jinɛ sɛtanɛ bɛ jigin ala kulli afakin nkalontigɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen de kan maa min kɛra junumutɔ ye n'o ye musilimatul kazabi n'a bonyɔngo ye awɔ jinɛ sɛtanɛ bɛ jigin tiɲɛdala wanew de kan tiɲɛdala wanew jinɛ sɛtanɛ bɛ jigin o de kan k'u lafili Allahu akbar jinɛ sɛtanɛw bɛ kuma min mɛn mɛlɛkɛw la o b'o kerun ka taa tiɲɛdalaw ma wa akisaruhum jinɛ kafiri sɔrɔ caman bɛ yen nkalontigɛlaw don jinɛ la ilaha illallah wallahi n ko jinɛ mana diya cogo cogo a b'i janfa a mana diya cogo cogo fo n'a kɛra a mɔni ɲumanw ye dɛ fo n'a kɛra a mɔni ɲumanw ye Allahu akbar dɔnkilidalaw yatba'uhum al-ghawuna maa filibaga dɔw de bɛ tugu dɔnkilidalaw kɔ yɛlɛ e m'a ye wa annahum ka fɔ dɔnkilidalaw olu ka cobali kɛ fi kulli waadin kuma kɔfɔlen bɛɛ kɔnɔ nkalon mɔdɛli bɛ dilan nkalon mɔdɛli bɛ u b'a bɛɛ fɔ u b'a bɛɛ da wa annahum i m'a ye ka fɔ tiɲɛdalaw ka fɔ dɔnkilidalaw yaquluna ma dɔnkilidalaw bɛ fɔ k'u da la la yafaluna u tɛ fɛn min baara ko n'a kɛra maaw ye amanu maa minnu limaniyara n'olu ye baara kɛ asalihati baara ɲumanw na ɔ sanu b'olu la kaabu b'olu la ninnu ye arabu dɔnkilidalaw de ye. O de ye poète ye o. Olu de tun ye dɔnkilidalaw ye. Kaab ale tun bɛ kafiriw de nɔfɛ fɔlɔ. A bɛ Ala kira neni, a bɛ Ala kira neni, a bɛ Ala kira neni, a bɛ Ala kira neni. Fɔ kɔfɛ a nana don silamɛya la. A nana don silamɛya la. Ale de banna Suwadu da. بانت السعاد فقلبي اليوم مكفول متيم إثرها لم يكد مكفول وما سعاد غداة البين إذ رحلوا إلا أغن غضيب الطرف مكحول الترى بك فطن في على كرم صار إن الرسول لسيف يرد وقلنا إن الرسول لنور يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول من دو على كراسك لما أكيد إن الرسول لسيف يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول كراسك لما فما تقع فاين في فورك أو واقع قرمشلا كافلاك كلها سد فوك لا سد فوك أقول لك أني دقرأ n'ale dugawu min tɛ fɛn min na dɔrɔn a banna ala ka n'i dangara o duloki min toro dira ma gurumuso in kira ka wagati tɛmɛna a b'a bolo Seydina Abubakar ka wagati tɛmɛna a b'a bolo Seydina Umaru ka wagati tɛmɛna a b'a bolo Seydina Usman ka wagati tɛmɛna a b'a bolo Seydina Ali ka wagati nana o ni Muawiya nana don ɲɔgɔn na a ka duloki in b'a bolo tuma min Muawiya sigira fɛn kɔnɔ n'a y'i yɛrɛ diyagoya auto proclamé a y'i yɛrɛ diyagoya kɛ fanga ye nafigiw ye bayan k'a ye i y'a faamuya ka sɔrɔ o tɛ Ala ta ye tuma min n'a nana sigi o fanga la a b'i tile ka nka k'a kɔnɔ masa sahaba don a ye Ala kira ye sahaba min don sahaba kɛ ko don Ala kira sɔnni maralen b'a bolo a sɔnni kira sɔnni maralen b'a bolo Umaru m'a fɔ k'a ma ko sɔnni ye musirikuya ye i y'a mɛn Umaru m'a fɔ ko sɔnni ye musirikuya ye tuma min n'a sigira a ye k'a wele k'a nana k'a bunu Zuhair a nalen min kɛ ko kira ka ye gurumusi min fili kan i b'a ne b'a fɛ n b'a san i bolo n'i ye wari fɔ sani i ka wari fɔ fɔlɔ n ye mutukali 10,000 d'i ma mutukali sanu i k'a di yan Sakabu ko a ko e ye min ye duloki in na ne yɛrɛ y'o y'a la hali n tɛ se ka kɛ sanu ye ko hakɛ di yan n tɛ duloki in feere ma ka n tɛ se o sanu o mana bɛn min ma i k'o sanu di yan pour que ka n ka duloki in d'i ma n t'a di a don a bɛ siran ɲɛ e dugawu kɛlen don a ye n'a y'a di n'a ye dɔnkili kelen fɔ a ma sisan o dangani bɛ taa nɔfɛ parce que Ala kɛra ye dugawu k'a ye k'a bɛ wulila ka taa a ko nin kɔni tɛ fɔ n salen kɔni n'a ser'i ma dɛ parce que den piriparaw bɛ adamaden na den piriparaw bɛ mɔgɔw la k'a bɛ na sa k'a bɛ salen kɔ Muawiya yɛrɛ sara Muawiya salen kɔ Yazid nana sigi fanga kɔnɔ a ye Kaabu denw wele ka na ka warijɛ dɔrɔmɛ 10,000 warijɛ dɔrɔmɛ 10,000 a y'o fili u kan ko duloki ka n'a sɔrɔ yan sisan o nana ye ka n'a di o b'a dɔn dɛ maa yada ci don ayi maa yada ci don n kɔnɔ sa Kaabu bɛ yen Kaabu yɛrɛ bɛ yen waati min cɛw bɛ yen fɔlɔ Maawiya sara Kaabu sara Kaabu salen ko silamɛ tɔ tora nafigiw de bolo silamɛ ɲɛnama bɛ silamɛ ɲɛnama bɛ u y'a bɛɛ Abudulayi bin Jubairu u y'olu faga. Ale tɛ sahaba ye nka ale tun ye tabiina de ye a bɛ siran Ala ye fo ka taa s'a dan na ni kabadaguwa in sɔrɔ ne ba Ala y'a ɲini fɛ ni Abudulayi bin Jubairu sababu ye i ka an ka kabako in ta ka bɔ tɔɔrɔko in ta ka bɔ an kan ne y'a ta n bɛ nin kɛ hidaya ka di silamɛw ma a bɛ ta ka bɔ i kan o y'olu bɛɛ faga mɔgɔ mun faga de silamɛ masakɛw de y'o faga Ala ye siran jɔn bɔ ninnu fanga ɲini kosɔn o y'a bɔsi Kaabu den na nin kosɔn ayiwa silamɛw an ka taa wa yakarula maa minnu ye Alahu taala ko suma kasiran cayala n'u tilala ka Ala kira dɛmɛ o kɛlen ko k'a neni min baadi ma fɛn tɛmɛnen kɔ o kɛlen ko ka kiraw tɔɲɔ wajibi dɔ maaw bɛna dɔn maa minnu y'u yɛrɛ kun tɔɲɔ o bɛna dɔn ayyamu qalibi yɛlɛma yɔrɔ jumɛn don yanqalibuna n'olu bɛ taa o sira fɛ o don dɛ ne ye tɔɲɔnikɛla de ye i bɛna yɛlɛma yɔrɔ i b'o dɔn Allahu akbar nin ye n tigi ɲɛ ko bɔ suran ye manga do wahiya salasun aw arba'un aw khamsun wa tis'una aya aya 94 aya 3 walima 94 walima 95 de bɛ sura in kɔnɔ an bɔra min na sa o ye 220 de nin ye 90 ni kɔ ye nka sa ni 90 ni kɔ ka jan ni 200 ni fɛn a ka jan na hali a sumuni jate yɛrɛ la Allahu akbar an ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye diɲɛ nɛɛma lɔbɔlen tigi ye Alahu taala ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don ta sin min t'ale la Allahu a'lam bi muradihi bi dhalika nin suran kelen in kɔnɔ kisa belebele 5 b'a kɔnɔ Musa ni Firawuna ntigiya ka kisa Balikisa ka kisa Salihu ka kisa Lutu ka kisa n'a bɔra a tɔ bɛɛ ye waajulikan ni kiiri ye Allahu akbar tilka aya minnu filɛ ne Kuranɛ ka ayaw de ye kitabu ka aya don mubinin kitabu min kɛra tiɲɛ ni nkalon bangebaga ye ka bɔ ɲɔgɔn na Kuranɛ in ye karansira ye nisɔndiya don lilmuminina muminu ye parce que n'i b'ale kalan a bɛ mumini a b'i nisɔndiya de bari aw yɛrɛ bɛna nisɔndiya kɔnɔ han parce que malankungun bɛ kuma caman fɔ i ka sɛbɛnden min b'i kun dɛ i ka sɛbɛnden min bɛ k'i tanga i ka sɛbɛnden min bɛ garisɛgɛ lase i ma han n'a b'i bolo ni Ala tɔgɔ don malankolonw b'i nɛni min kɛ k'a fɔ ko o bɛ daga i bɛn'o min y'a kɔnɔ o b'i nisɔndiya k'a fɔ moriya kɛ n ye a ma fɔ e la nabila Ala ka nabi ɲuman ye mori dɔ bila ka moriya kɛ a ye nabila Sulemana ye Asu bin Bakhiya bila a ka fɛn nati fɛn min nali ka gɛlɛn adamaden ma o ye jumɛn ye masakɛ ka sɛsi b'a ka so kɔnɔ dadi 7 tugulen b'a da la ni Ala tɔgɔ tɛ foyi se k'o na wa Ala n bɛ Ala tɔgɔ dɔn dɔrɔn tɛ f'a k'a sɔrɔ arahani b'i bolo. Allahu akbar alladhina ni ma mu'minun dɔn mu'minu ye jɛnw ye maa minnu bɛ seli jɔ a cogo la seli fana mana se u b'a seli ni seliji ye lansara mana seli u b'a seli ni seliji ye fitiri mana se u b'a seli ni seliji ye saaba mana se u b'a seli ni seliji ye fajiri mana se u b'a seli ni seliji ye a lɛriw fana la o de ye seli jɔli ye maa minnu bɛ jaga di n kan b'olu dɛmɛ olu de ye muminu ye maa minnu bilakhirati ni lahara don ye hun olu tigitigi yuqinuna u danganiyalen bɛ ko lahara bɛ na i k'a dɔn maa minnu la yu'minun maa minnu tɛ limaniya ni lahara don ye zayyana a'malahum anw masa ye olu ka baaraw masiri u ye a kɛra u ɲɛna k'u ka baara ye baara jugu in ye ɲuman ye olu ya'mahuna u bɛ kunnasiri kɔnɔ ulaika olu jamakulu Olu de ye maaw ye khasir lahum su'ul azabi lazabala juguman b'olu de ye olu fil akhirati lahara don olu tigitigi al akhsarun olu de maa ta tiɲɛnenw ye ala m'an kisira k'a ta ka bɔ ta tiɲɛ ma wa innaka i k'a dɔn e ya muhammadu latulaqal qur'ana bɛ ka kuranɛ kunbɛn min laduni hakimin ka bɔ kodɔn masa yɔrɔ hamid ali min masa min bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kalama e wagati min e ka wagati ko suma nabilayi musa ko a musow n'a denw u bɔra madiyana u bɛ ka taa misira u bɔra madiyana u bɛ taa misira ala bɛ cogo di a ko a ka mɔgɔw ma ko a k'a dɔn ne anastu naran ne ɲɛ bɛ tasuma la sa'atikum wajibi don ne bɛna aw ma minha ka bɔ tasuma in yɔrɔ bi khabarin ni sira kibaruya ye walima n bɛna aw ma bi shihabi qabasin aw atikum walima ne bɛna aw ma bi shihabi qabasin ni mɔɲɔn ka ta mɔɲɔn o ka taa ta mɔɲɔn dɔ ye a dɔrɔ aw tasfaluna n'aw bɛna aw ja sɔrɔ nɛnɛ bɛ tasuma t'u bolo tuma min ni nabilayi musa nana tasuma yɔrɔ la u ye musa wele ya rabbi ala ma barika donna maa la maa min bɛ tasuma in yɔrɔ la ani ala ma barika donna maa la maa min bɛ tasuma in kɛrɛfɛ saniya bɛ alahu taala ye ale de ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ma nin de fɔra a bɛ sera tasuma yɔrɔ dɔrɔn nin de fɔra an burika man fi nari wa man hawlaha wa subhanallah rabbil alamin musa fɔlɔla ka nin de fɔlɔ mɛ n'a y'i mɛn ya musa o kama ya musa o i k'a dɔn ko ɲɛ ne tigitigi alahu ne de ye kamanagan masa ye min ye yagalabili masa ye ala k'i min ka kiri bɛnnen bɛ i bolola bere ye k'o fili tuma min ni nabila ye bere fili a ye ba ye bere ɲɛ k'a ta zu bere bɛ k'i lamaga lamaga i n'a fɔ bere in nɔnɔ bɛ komi tamakalasa tamakalasa sari bɛ ko tamakala awɔ sagɛ don tamakalasa de o de ale ye sagɛ ye Allahu akbar Musa y'i kɔ di ala k'aw ni bolibaga ye a ma sɔn k'i kɔsegin ala y'a wele ko ye Musa o i kana siran an ɲɛ i k'a dɔn ne ala la yakhafu al-mursaluna kiraw tɛ siran ladayya ni Alahu taala yɔrɔ ni ala yɔrɔ a ye kira tɛ siran ye ne de y'i ci i asirilen don i asirilen don n b'i jalaki kɔni i ye baara min kɛ a ma bɛn Allahu akbar fa mana kɛ maa min ni maa min y'a yɛrɛ kun tɔɲɔ u yɛrɛ kun tɔɲɔ kɔfɛ a nana mafalenni kɛ o sɔnna ɲuman a nana o mafalen baada su'in juguman kɔfɛ n'a tubira i k'a dɔn ne Alahu taala ghafurun ne yafa masa o tigilama ye ne hinɛ masa o tigilama la Musa ye k'i bolo don fi jaybika i ka duloki juba kɔnɔ bolo bɛ bɔ bayda a jɛlen bɛ n'a ma kɛ ni juguman ye bana t'i la bagi t'i la ne y'i ci kabako 9 kɔnɔ ka taa Firawuna sɛgɛrɛ a n'a ka jamakulu sɛgɛrɛ i k'a dɔn Firawunaw olu kɛra qawman maaw ye fasiqina maa minnu kɛra bɔbaga ye diinɛ n'ala kutako baara kɛli ye mana min n'anw masa ka kabakow nana nabi Firawunaw ma hala kawni kabako in bɛ jɛlen bɛ wala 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 qalu Firawunaw ko ni min filɛ nin ye kɔrɔtɛ de ye mubinu min bangenen bɛ Firawuna ye nagali kɛ biha ni kabako in ye walayi a y'a sɔrɔ ko n'i y'a danganiya sɔrɔ ko tiɲɛ don tiɲɛ bɛ don i ɲɛna sisan tiɲɛ ko don i b'a fɔ ko nkalon don i b'a fɔ nkalon don ka da kun dɔ de kan. Nin fɛn min filɛ ni nin sabatira ne bɛ min kan yan dugulamɔgɔw bɛ ban ne la u bɛna tugu n tigi la. U b'a fɔ mɔgɔw ye ko nin ye nkalon de ye ko kɔrɔtɛ don. Tiɲɛ caman bɛ na kari nin cogo de la. Sɔɔni ma walaw nana. A nalen Ɲɔrɔ. A tɛ taa maa fɛ yen koyi. Ayi a tɛ taa maa fɛ yen. Kabini a si san 27 ko bɛɛ dafara a la. San 27. Nalen siridenw bɛ yen kɔrɔlen. Mɔgɔw bɛ sirifuw bonya dɔnnibaa minnu bɛ yen u bɛ sirifuw bonya. Ale ka dawula nana wuli. Minnu bɛ siridenw bɔ u ye sirifuw bonya. Nka ni siriden sigilen b'olu de fɛ u ka dugu la. Ni nin ka ko taara dɔrɔn olu ka fanga bɛ ban. Bon jamakulu tun ye fila ye. Dɔw bɛ yen ayiwa o y'o ye. I y'a faamuya o ye dɔw bila ko dɔw kunna. Nka sɔrɔ tilara olu t'a o de y'a dɔn olu tɛ se ka Hamawula sɔrɔ k'a kɛlɛ f'u ka ninnu de bila u ɲɛ u k'a kɛlɛ o kosɔn. Na olu u ye minnu su ka kɛlɛ kɛ minnu y'u bila olu nana nimisa. O de y'i dɛn u ye minnu bila la ka i dɛn ka bɔ olu kɔrɔ ka t'olu janfa ka taa sɛgɛrɛ. Kabini Ala ye diɲɛ da janfa don. Denmisɛnw an b'o de fɔ aw ye kana maa si ye ka da la karisa wa nin kɛra janfa fiyewu. Ala kira k'i ma ahbib habibaka hawnan ma ase an yakuna baghidaka yawman ma. I teri kanu na ka dan degré la a bɛ se ka bɛn a bɛna k'i jugu ye don dɔ la n'a kɛra jugu ye k'a sɔrɔ i gundo bɛ fɔ a ye dɔrɔn e tilara. Kani gundo bɛ fɔ dɛ. Ni ni maa jɛra ka ni gundo bɛ fɔ a ye gundo bɛ fɔ don min na. Gundo bɛ fɔ don min na. Teri yɛrɛ ye n'i y'i teri ye ni diɲɛ y'i kɛlɛ tuma min maa kelen mana jigin kɛlɛ fɔ de ye i teri ye. I b'a fɛ sa n ka saga karisa to n kɔ o bɛ se ka n kɔ dilan. Ɔ n'i sera o ma sa i bɛ se k'i gundo fɔ a ye. Parce que n'i gundo fɔ a ye dɔrɔn a b'i janfa. Wa diɲɛ ko bɛɛ la a bɛɛ bɛ taa. N'i nana dɔrɔn tiɲɛ yera mɔgɔw bɛ tiɲɛ u b'a dɔn ko nin ye tiɲɛ ye nka u b'a nangari k'a kɛ nkalon ye. Zulman u ye tiɲɛ kɛ nkalon ye tɔɲɔni de kosɔn olu wan ani yɛrɛ bonya kosɔn ko ni nin sabatira dɔrɔn Musa bɛna bonya sɔrɔ anw kan. Allahu akbar. Fanzur ya Mamadu ka filɛli kɛ cogo min kana aqibatul mufsidina tiɲɛnikɛlaw ka ko laban kɛra min ye a ma kɛ dɔwɛrɛ fɔ halakili. Wallahi anw masa ye Nabilayi Dawuda sɔn a n'a denkɛ Sulemana an ye dɔɔnin d'u ma. Dɔɔnin jumɛn don? Adamadenw ka kiiri tigɛli dɔɔnin o dir'u ma ni kɔnɔkan kɔnɔ bɛ kan min fɔ. Kɔnɔ bɛ kuma o kuma fɔ u b'a bɛɛ mɛn. Hali sisan u bɛ Ala kɛra ka mantonw na kɔnɔkan dɔnnaw bɛ yen. Ne ba ye si ni min sɔn ka d'u t'o dɔn nka kɔnɔ bɛ min fɔ olu b'o dɔn. Ayiwa o cogo di? Waqala Nabilayi Dawuda ni Nabilayi Sulemana o fila ko ko tanu naani sabatilen o bɛ Ala ye allazi masa min ye anw musomantiya ni nabiɲumanya ni jinɛw ni adamadenw ni sɛtanɛw kololi y'an ye. A y'an fisaya caman kan kabini a ka jɔnw na min ye mɔmini jɔn ma fɔ a bɛɛ dɛ. Maa kelen si ma musomantiya sɔrɔ bɛɛ kan ni Ala kɛra Muhamadu kelen pe tɛ. N'a ye dɔ d'i ma dɔ b'i jɛ. N'a ye dɔ d'i ma dɔ b'i jɛ. I b'o dɔn sa u yɛrɛ ye u ye bɔra bila ko fadala ala ka min ibadihi almu'minin caman taali ɲɛfɛ taa ye sisan Nabila Sulemani mago bɛ don Bankisa ka nɛgɛli la o bɛna cogo min o dɔɔnin t'a la. Ale t'o dɔn a ye jama de ɲininka. أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين جد يعني نغالي أدو جمعنا جنة بالا جنة جماعة أنا كافري جنة كافر بوك نقول لهم معتزلين بابا جمالا نعم أقول بفهم أبوك إفرد دو يكان دو جنة كافر بالو كنا في أنا ناي ما تقرأ ناي كبوا صوما ستر sani bi di cɛ n b'a lase i ma yan Dana ni dana mun tɛ foyi t'a la. A ko ka bɔ sisan fɔ midi ko ka ja n'o ye fɛn min ka teli ka tɛmɛ o kan. A ma y'a da ala bɛ s'o la wa a b'a ka jama la fɛnɛ. A ye nin fɔ ayiwa a ko jama ko jeli bɛ se ka n'a ye fɛn na min ka teli ka tɛmɛ nin ta fɔta kan. Asu bin Barkiya ko a ko ne bɛna n'a ye i mana i kun sudi n b'a fɔ k'i kunkolo kɔrɔta. I ɲɛ tugun n'i ɲɛ tugun n b'a fɔ a yɛlɛ. I ɲɛ yɛlɛtɔ b'a sɔrɔ a sigilen bɛ yan. Aa ko n b'o de fɛ. Nabila Sulemani m'a fɔ dɛ, a m'a fɔ Asif ma ko i ta ɲɛ musirikuya ye. Ala ka jɔn ala y'a ka dɔnni d'o ma. A bɛ jate kɛ sisan ka fɛn fara ɲɔgɔn kan ka na n'a ye. E k'a fɔ k'o ye musirikuya ye. Fɛn fɛn y'a fɔ a bɛ muso murutira a ma yɔrɔ ala b'a bɛɛ jarabi ni muso ko de ye. N'a ma i ka fɛn kɛ firifulu melekelen i bolo la a b'a k'o ye e yɛrɛ b'a dɔn walahi n'i ma wuli ala ka jɔnw bɛ u bɛ se ka nin kɛ i y'a dɔn ko ala ka jɔnw bɛ se k'i i na ɲɔgɔn in wuli cogo min i kan k'a dɔn k'u bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ. La ilaha an taara yɔrɔ min a wage ala k'a lahinɛ alhamdulilayi alimami dɔw ye wajuli kɛ ka lagosili kɛ ale bɛna kɔɲɔmuso ɲini kɔɲɔmuso dira a ma su min ale ma se ka ale ka jakuma ma se ka ɲɛnɛ minɛ ko ka mɔgɔ ɲini ko karamɔgɔkɛ bi yan a ko n bɛ se o don ni bi tɛ kelen ye a ko i bɛ nin wajuli ye fɔlɔ o ye sɛbɛnni kɛ sɛbɛn awɔ nka ma nasi de sɛbɛn ka d'i ma dɛ nasi dabaki a ko n b'o fɛ e yɛrɛ k'o tɔ ɲini ye sakɛ a y'a sɛbɛn ka d'a ma o bɛ ja nisɔndiyalenba nin na a ye min di fɔlɔ n'an ɲɔgɔn fila ye ka na o di ka na baro kɛ fɔlɔ ni ko an ka hinɛ kɛ fɔlɔ nka cɛ ne kun tɛ ko kun tiɲɛna ni dɔ bɛ fɔ yɔrɔ min o b'i makun ye karamɔgɔ Banjugu ko dɔ k'a fɔ ko moriya tɛ tiɲɛ ye ale ɲɛna. Allahu akbar Allahu akbar. Sulemana ye tiɲɛtani kɛ Dawuda a fa Dawuda ka dɔnni na den tɔw bɛ yen olu m'a sɔrɔ ale de y'a sɔrɔ. Waqala nabilayi Sulemani ko ya aw mɔgɔw limuna u ye anw ladɔnniya kɔnɔ bɛ kuma min fɔ ala ye o dɔnniya da anw ma o ye anw sɔn min kulli shay'in fɛn o fɛn ni masakɛ mago bɛ don min na o kelen kelen bɛɛ dira anw ma ala ka sɔn ni fɛn min filɛ o tigitigi o de ye fisamantiya ye alimubin fisamantiya min n'o bangenen bɛ wa o sera o ye kafomali kɛ Sulemana ye junuduhu u y'a ka kɛlɛbolo fara ɲɔgɔn kan o jinɛlama walinsi ani adamaden ani kɔnɔ a y'a sɔrɔ olu o bɛ ɲɛfɛmɔgɔw lajɔ a kɔfɛmɔgɔw makɔnɔ u bɛna taa taama u bɛna taa taama Kaab Muhammad bin Kaab al-Qarzi ko Nabilayi Sulemana ka kɛlɛbolo n'i ye farisagi 100 farisagi 100 kɔnɔ kilo 3 3 kilo 3 de ye farisagi ye bon kilo 3 3 100 o ɲɔgɔn 100 o ye joli ye? Farisagi 3000 kɛlɛbolo kɛlɛ tun b'o de kɔnɔ 25 o ye adamaden ye 25 o ye jinɛ ye 25 o ye kungosogo ye 25 o ye kɔnɔ ye nin ye cogo dɔ ye kuma wɛrɛ fɔra Jinɛw de ye tapi dilan ye sanu na, sanu ani hadiri, farisagi kelen, a janya ye farisagi kelen, a kɔrɔ bonya ye farisagi kelen. I y'a faamuya? N'a b'a fɛ ka taa voyage kɛ, o bɛna a ka sɛzi sigi a cɛ ma, ale b'i sigi, o bɛna ni sɛzi sanumaw ye k'o sigi a kɛrɛfɛ, warimaw bɛna sigi o kɛrɛfɛ, nabiɲumanw b'i sigi sanu kɛsuw kan, sanu sɛziw kan, dɔnnibagaw b'i sigi warijɛ sɛziw kan, maa tɔw kɛlen bɛ k'u lakoori, ani jinɛ ni sɛtanɛ, olu bɛ mɔgɔw kɛrɛfɛ, kungosogo b'olu kɛrɛfɛ, kɔnɔw bɛ suma don a kunna n'u kaman ye, tile kana sigi a kan. Sigilen bɛ kɔnɔw kɛlen bɛ k'u kaman kɛ suma y'a kɔnɔ. So 1000 dalen b'a fɛ wɛri la, k'o sigi sigi ka wɛriw